Debe kunu ebe fono na mun de bila. Kan fuetena. Fente ela ninte to ya kore karamugo. Debe kunu nana ka bodugo na ebe fono na fosi sanno. Ni mun bila fo anga ta docteur sola. Kan ne de kima nwa kene ngo fuetena. Amesima. Karamugo fente cinema fene jume kuma ne fe ni che banana akunwe muso de tay. Nga ne ko ka fente cinema fene kuma kurere karamugo. Kan ite sabali. Iti jonga chenre refia. Yoro debe kunu ibe ka kuma fente ka atiga kila yoro. Aisha ku mangena odo Aisha bora ka binyenga dala mune ga Aisha la. Kamu ka Aisha la wa karamugo fene kuma me. Bolo ko ne maya. Odo ne video do kunu encore ne video do kan Aisha be nyanga dala ngo. Ebe ka Aisha ka bereta ko ta tango ga bugo. Ko video wa na me chatiri tourner la du ngone anno. Ante chatiri tourner la du kono ni e jogo kolonge ni ne bora ni ne nana ba ke na fo e ma fueke. Ni ya fo me ne ko me kulenge muna Aisha fe o ya soro I korom sobe ya fe. Ne be ka Aisha ka bereta ka kulenge ka Aisha la munu o de kera ni etanto an. Kan ni we kulenge de. Ni ala chene ko me kulenge de la. E muso be ka shi no fe. Ha kan e be ka bereta be ka shi abigi to wele o e be ko ke kulenge de. Ni e ba do ne ha. Yani famu ni ala sona makara mo ne ta famu na ama fogo cheba kore no sie ka be yelema yelema to ko ka jugune yelema to ko ni yelema to ko wallahi fene bene dafale so ebna do ko ne musomi ni ala sona ma Aisha bonjour wa abtou리 arabsa arabsa Aisha ni mano kone ya benno wa na dia na ma benno wa me ibara kone buka kunya ina ko nyi to mina fiena me kana kuma fo mo goire cher la ibara kone re ma digni konna na terkero di na no fe ko enfant ata suma garo fe ko be se ga enyagla ni na ko ntara fe o era ko ka chaw ga na fura bodam ne e ma ko me ki nyako nga gele ko jugo barsa ko dori atake blela wallahi ni mu ko tigila ayre fura ro dine ma nere ulta ne kunu be fonola bana kontila no bana fo ite na nyere mo fu famia me nyebala kan ko me ga mi ke la nyegenda ni do ya fon bram so nyina nga na ira ila ama ira ni la mene ko ni fenyi me nyaado ko kamute mo kayna mai wallahi kamute mo kayna mai mo wayne ma do keliyari ga barado nyame mina ko nyanyi yama tuwa netna na so male anga to ala bulala ka keredo anga to ala bulu nala ko kabe no ga te o ga tabe no ga Aisha ni ma fe na sako tewo ko yibona Aisha ali ne buram so na kana fulado ni maya no kunu ko ke ko ganye kunu ko ay nganga to alama ala kala tigere kana tayoro foshi do gata do ni akili ni ngon cheri kuma yele ma ka soro fuitino adi alama ala ka keri nde foshi na ala ka keri na la fen fela tige mo gon finya ite sara soro mo ya to alama mo shima foi gene na betro ni daga ni la gafa bita bara yaro abe la ka siranja bidara kamu mbora Aisha ga yoro la san yere ba do afari mandala ko donc ere be tobilike iklobena kamu ne ma foi famille ka kuma na karamugo ngi mango moni important Aisha fe mo afari de mandi ala mo sisa ere be tobilike ya famille sa yero wallahi karamugo mi ga kuma famille ne ba do ma bo jene ba fe koy ibora Aisha de fe ma sey ko foni yana ne ka nga bararo la taka dabla ko ka tobilike ok mona menga necessaire bomi karamugo kuma wara fofo o wallahi ne tenga bararo la taka dabla mo ko kangi furuche ka kuma mede me fami nyeta ka ko ibi kuno ko korolana ere bi ka situation do e bi ka situation do nta do fefe meki blala fefe meki blani ko na ibe ka konna sude ne ni nyoko chelala wa masika famnya nga karamugo fembe fo o ngon mo fene finya na dai tangi ne kana na segin chugo ya korola to itugo yala kamu yene e ya segin chugo korola e ma deliga changer ere sibiri ga janno ngoy kamu ni ya draki sem black enema e ga nécessaire e me nécessaire oye bitay karamugo ne araje ko joli ne ka barakalo joli ne araje ko joli
kuna dali do ke ne araje ko joli ne ka kalo be sadura wari clanche ne ba ta ka di e karamogo ma bi e be na fo ko ko ne kan ga bara jogo sokono to bi nu be dumuni ko ka dumuni ke nu te dumuni ko ka to ne de jole no na ka du e karamogo mba fo bi mba fo sini ni cheba ko ma se ka jajoro la ke wallahi muso ba ko ba place ta en ne tay mena ko di en ne ta da be na ko de karamogo na ka de mbulu wari haramu ya ne de kote na ka dia haramu ya awo kamu ni mangai ay ni tane mankai ne ko te dore fiere ni ko mi feka to ne fana ka furu la sibiri ga jam mo e billahi ise te ga ne ko karamogo che da e kele manine e nan nga sagi na tuna fogo che da e kele ne ko le be sigi ka to nyama no ko sini manyma to kola e dokere tayna ko karamogo wallahi dokere tayna ni ala che ante kudo ante barangunto ante na ku kala fladu ni ya tobili ke ika sibiri dan kula ka sama fo ya fo anga dugula ni ala sonama dina ibatra de saraka de ibe tobili ke bine ke to ka tobili ke de ite kala wala ta eta tobili menke ni da wala ne ma ko jume goldi ma tobili ke aga bibe kala e ma fo ne na suro ka bite kala abe kala e ma fo ne na abe kala ma ni yi se ta ka dabi ko na tobili ke bi ni tara fen dina e masa Allah hakibaru karamugo idafine makoro dum folo wallahi nete bon dabulo kan ni ala sonama ne muso me nete bon dabulo ka jengono ka bon dabulo ka abada wani te mugo shie wallahi ni absade ka kokele absade wulleno ki jo wallahi ne mana jena tike fefeke muso ba yini ka ba chin ngani ala sonama se medan ko kan ni ala na kira sonama atado ne muso mi de abina ne couleur don ni efebe ki blake efebe ni ta sansa imai shike fono na femi karamuko fene be dodon karamuko doni no ko dola na doni ta ko dola ke billahi karamuko ka klaka kuma ko serne ka e ka klaka kuma ko serne ka ibna doko ne muso mi ni ala sonama bita meta jiratu face sasa meta karamo ça va inya kumne no mumila grâce ni kamule mabo nyona bismillah mungera ibor ki video mi filmo do ka nyana ko grâce ni sufi bole sufi video irani la awo ne kun taro kan meta wallahi donc kan men de la so ngona no karamo e ma jogo dan kan nguna ku kan fa ka mo ko fa ka fini jela ka jela kan be nyina kwa nyi tike me ayorote ore kama nyi nga preview sinon ni na nyoko na badi est-ce que baro ko ha ko al kan bora kan kuma da sisa ha awo kale bitu kan naso di kale bitu ka keta ale bitu ka keta ndo kan man kan nyina na re na o ko manya ne be kuma fe kan nyina na re na o ko manya me meta bara lo kana bi grand sœur ni min bora la mai ay ne rebe kuma fe karamo ko e ga takana ne be kuma fe ala claire ne rega kile nyina na ngakile ko e dinu mene torosa wallahi ni no ko nte ya fan ma femi alaba mini kamu e sira sabali bigoy miga kuma mfie bina soro adigidela be yafama ala anakira kama ne na kunte kele kamu ala ko badore kalfa ela bi mais wallahi ala yere be jigela ala e chega soro miala ka soro ndi erema san joljol ale be balo abe jena tige fembe ki I finale samara ale akle kelema delki kuna da dongile dakeli kle flan na ko gela na no mine e be ga dunna songo bo e be klaka no o kuna da no wallahi I hereke mo ka kuna da ala te baraji fu sebe ko ani e ku jole no ndui da jani nya fo kangu da suru ni nya fo kangu mami nyini ngai fo mami nyini ngai ba fo ne de bagade akeri nyana e ba fo amaki nyana e ba fo na figini sarana baliato idunte sabali tensa Bramso kaba ko kuri ke rabbi kan bo dimne bare bora kene masisa ne na bena an janwe nyon an kanwe ko kanwe ya le kunada jian kuma fuite kanwe ma mi fo karamo ma bi karamo bula atna ga ni ne video mira no redo am comme si fi video ira la wi et puis fene ne bena ka oro ere la fuma fo kanwe wona sono duna gashira ka ye fo mala na kira kam ne ga kanwe blasira e ora ne ne ga clan dala ka ne ba kanwe mi ngene la ka dongli da dam ne famine koromatika kunna figini sarana bal ko ato iduna sa mi ga fo ka la fam ne ga je ko be kanwe mane la meble we kanwe ko e ma kina fini kanwe ko tene toroble ni déjà ken karamo ya da jugo do ngaba o yambe kala yin mo on bi won mana ye to le ma ki furuke ko ni kunna da
manga ko kuna da yani biga se kun teme ne o de fa ne taara ana akili yira ɲɔgɔn na n'o kuma de dɛ kan n filɛ ka futɛsi kɛ n'a ka dɔnkili don ka surun ci ka don a ka so kɔnɔ ka taa ka ne jɔlen to kan fana ka ko do mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a la kan mana ko kɛ du in kɔnɔ yan san b'o ta ni ala de y'a kɛ a banna an ka di ala ma se ka fɛn n buramuso t'i da n yɛrɛ bɛna don so kɔnɔ yɛrɛ i bɛna don so kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka don an ka wuli an ka siyɛn sunɔgɔba de bɛ ne ɲɛ la dɔɔni Voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dantɛ foli mun na ni an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni an ka ni koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan k'a fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban Andi. Delwanta da. Ita. Lam nel wari. Barta ere wo konte bo. Ne wulila ka taa denguli mi yɛrɛ don ne ma wele koyi ne y'a mɛn ten dɔrɔn ka n ka forokiya ta k'a bila n kana ka taa Ne y'a mɛn i taara i b'a dɔn i bɛ dɔ sɔrɔ comme ça ne kɔrɔla i bɛ ne bila yan nɔ ka taa di npogotigininw ma kɛnɛma o tɛ an ta di yan jɔnni ko k'e kɔrɔla i ma kɔrɔ hɔrɔnmuso i ma kɔrɔ wa i ma surunya ka kɔrɔ problème t'a la n ta di yan ɲama n b'i deli a ma n ta di yan deli an ka wari dɛ Ami n ka gulokiba bila Jeliba n ta di yan Ami n b'i deli n ka gulokiba bila n t'a bila n t'a di yan ko in de bɛ kɛ ne la bi n t'a di yan n t'a bila Ala kama n t'a bila n t'a di yan Ami ni n ko i ma n tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i ye n tɔɔrɔ awɔ bɛɛ ka kɛ ahan tuba dumuni sigira y'a mɛn Ajaratu e kɔni y'o ye digilen don so in kɔnɔ yen nɔ mun de b'i bolo so kɔnɔ yen dɛ cɛ a bɛ kɛ cogo di kɔni baasi tɛ an yɛrɛ b'i la an ne b'i la an k'an sigi i b'a dɔn ne dusu kasilen don bi tuguni i sigi i kɔrɔ yan a ma se yɔrɔ jan taga ma Ajaratu i b'a dɔn ne jigila bɛ fɛngɛ misɛnya cogo di tan ne de kun ko ko ka Aisha ɲɛ to yen ka wagati kɛ i y'a faamuya ɲɛ ka yɛlɛ ɲɛ in ka yɛlɛ a ka o de yɛlɛ ka di yan sɔgɔmaden na karamɔgɔ y'a kabako bɛɛ lajɛlen jigin ne kan wa debi kun na sini karamɔgɔ nana ka bɔ dugu kɔnɔ kun karamɔgɔ nana ka bɔ dugu kɔnɔ karamɔgɔ bɛ fɔnɔ de la o ma kun man kɛnɛ de yan foyi tɛ karamɔgɔ la ne dalen tɛ karamɔgɔ sisan na mana ni karamɔgɔ wulilen tɛ k'a ka ko ɲɛɲini sisan sabula a ka ko kɛtaw bɛ ko karamɔgɔ ka kumakan kolon seri ne kan e kan ka tila k'a fɔ tuguni ko ne kana na taa baara la ko ne ka baara kɛ so kɔnɔ ko ne ka so kɔnɔ baara kɛ a sigilen tɛ n fɛnɛ k'a ma n'i y'a ye bɛ lafiya fɛn fɛn na ne de ka lafiya dogo ne de jɔlen don n'a ka du ye siga t'o la cɛ ne do dɛ e bɛ ale tila ka kumakan jugu seli ma nin to ma an bɛ fɛɛrɛ nasugu kɛ an ka taa somakɛ fɛ yen nɔ an ka taga dɛ Aisha ɲɛ ka yɛlɛ kɛ mun bɔra karamɔgɔ kɔnɔ kɛ a ka don a kɔnɔ a nɔ na sabula karamɔgɔ fɛnɛ bɛ k'a ka ko ɲɛɲini de somakɛ ko ne ma k'ale mana kɛ ko n'ale yɛrɛ tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a bolo a kɛ sumakɛ y'o de fɔ a y'o de fɔ karamɔgɔ tun bɛ ne sagoya la ni ne ko karamɔgɔ ka si ka jɔ a bɛ si ka jɔ hali ni ne ko karamɔgɔ ka wulu ka sigi a b'a kɛ mais bi o kana kumakan kolon se ne kan ni karamɔgɔ tɛ ɲini ka ne bugɔ nin bɛɛ ye kuma caman ye an ka taa somɛgɛ fɛ yen an ka taa somɛgɛ fɛ yen an ka taa ɲɛɲini i b'a dɔn an bɛ ko in kɛ cogo min na sini an bɛ taa parce que n'i ma taa sisan kɛ n'a nana fɔnkɔ kɛ i b'a dɔn a bɔra n'a nana fɔnkɔ kɛ mankan kana na juga ni surtout a kɔrɔmuso bɛ yen nɔ a kɔrɔmuso yɛrɛ tɛ fɛ ne ni karamɔgɔ ka bɛn dɛ n ko ne ni karamɔgɔ kɛlɛlen sɔgɔmada la o jara kɔrɔmuso de tɛna k'i panɛ k'a bɛ taa ne lakari n ko n ya futɛsi sugu dɔ kɛ nin na hali mo a kuma fɛ n m'a jaabi yɛrɛ n ya dɔnkili de da la a taara n'a yɛrɛ ye han fo ka bobara surunya ne ni ala cɛ k'an bɛn o la awɔ sini n bɛ na moto jɔlen don da la n bɛ na i lebo kan jumɛn bɛ yen n bila
Metrimante gi famo. Oh, Me kan nage. le wefina ka famille sa ko l'exere kuma ka teme. Na kunna ne jole tele ne na akuna so ne be ka ne kuma ni kalaban chenke. Wala kuma ne akuma ta ne nuku ko na asaba kala. Wala to ne fina kalaban chenke sanga an da fa dal. Me kuma se ka fa na kika ko deno. Akuto famille ayere wallahi. Surtout mo be e do ene. Ka ale ka segi mine. Ale fila o ma. Oh ne do. Hay nete. Je baro ne te ga l'exere do kuma be da. Est-ce que va Abi faka segi mine ka fa ito fene do. je ko te mele sanga nyino ko. Oh, trapu ju message. Trapu ne refe ga fu do ne. E baro ne fe ga fe na fu me ga mole ka fu de. Oy fan me tukuni. Me ga mole ka fu de o. Kana mo o tan nyon ta safo. E baro ne to wari minu chi mata. Oh. E baro ko business era wata. Amorru. E baro ne re ga minu soro ba do kana chiga. Aw iyo fone yana. Wala e baro ne re de bi fashion gele wa. Mu? How trime ma No. trime ne re Eh ni kuma info sanga soro isu soro wali Afrika soro idale ne du. e trime gemu ya mo ka flata de sa ko ngani ga ko balen sa trime. O to saka temene ni en nyon chew. Eh ne ga nafani. Ebsi ga chifon e to godi. Wa biaga de biaga le meni kuma nyon ka flaka na fida kono tukuna amia. Ya famia. Wanya me trime ba ble kuna be ga dogo war me na di mare. Esi ne jo sake ga won me ga dima. Ne e ci ga mi ne ga dima. Ne e ci ga mi ne ga dima. Désormais kana mi ne ga dima ble amia. Ni no ba ka kanu ya ka kanu ko flale. Kana mu go se wor me ble nga ci nima. Biaga de biaga le ya famia. Ne le fe ko kan ma de da kono jam mana kan de da kono. Est-ce que ma glomi nga ni joya. Ami war di masa ka ma di ma ya fe ko kan war di ma. Mo to fi na. Sa e trime. Oye kamene le president mutasu. Ami kla ga ti bo ni. Ibona la. Yana ko trime bolo de. Ikmani foltura kale ga fala ga shon mo koroni. Kana ko musu mi ati daw. Ni pa pa ci ga bonna wala. Sophie, nga che ya fo chu am na kira te ne. Depuis che furo indi ma ne mi e mugan aga yoro la. Sophie ne fono damne. Wa ne hakili kera na fo abuga ina fo fen chama bare kun pana ne kun awa. Me orke nya beke. Ma fu e fam. Ka nga video yi. Ne re video yi laje. Ne a fam yo ja. Ibur ko kan mu ga bere ta ba ko muso nyamai. Yini ko deme ka wuli abuga bere tufa ka bo koro. Kramo indron tede e ki yakiti ya du jate ne ni friend dile ma bi ni jibudo Mais ni afam sisa o koroba yira kune ku tenere mo e ku tiyere ma ke e fe ko kom ga ke ga du ko gansan ni do ka kanu ta ka yanga be san ba kanu yere de bina fo e yere bi kanu ni bi e ka duti yala bi kanu mana fo mu ko de na ko mu tike o tike e de afuru o ma le de fu ne kon dabal balon ne kun ti se ka fu e bo kanu ta la bi e ka se ka fan bola fo la am bola kala ma isera ka mun bola isera ka mun kala fo ma se ka fu e kala oh o be ayira ma bani ni ma wuli ki jo e la ba e bi mine no ko ya kanwo Sophie aka wuli ka joko ne afa ya na wo ko mambu ne ma o kon mambu ma no ko ku te na boni kala ma wa ere ma fo go fen chama ku bela ke ku to kala ma ere ku chama ke ere ku to kala ma kanwo bisiga ibiti mun kala ma fu don na wi ni bi boka tanga bara la doro ne bi na wula fa abana wa kanwo bi diem bi moru na suma Sophie ni kuma ba idare kanwo ada e ka ni mun do bi ke ko ke ngono bi ke ko ko do bi ke e ka ko dila ti duni mun da ka ko e ka fembe ali sinan atatu ni ko mi yere ko shi ko e ka ta ke aisha ra mun ka de ka ja e bio fuka ta yere ke fu yere ali ni balmo fu ko do nyona ere balam so akal gare karam illa gare farla nyona ka ngo la gare ko o ko mo bwale ma yare ko ne matano kala no bi nyon fa ni ma ijo ngata ba ko shengelo ma usano ya ka balma ci ka si ya ci o saka ke jansan ma bi segi muso korote metole me ma bi balma korote metole ote kala jede ni ma ku intani hakli ni ma wuli ki jo ali ga baram ci na fa ne ko gansan do la chenga ay de ku jolo do nambe ne da ku na ka ila ni nga min jabe afleni bi am ci ko di do kon mun do imana muso fi ba so muso ta muso koroka ko buye ma tengente eni kan wu de ku ta so ya kala kan wu eni kan wu de ka fare ku fi da gele ko te fi da ke na on yayi anana wuli ka jole kan be ke keni Aisha ku ce ali Aisha ga bane ke ma fanya na sai ku ti ni kon ni mun ga
solution ni cɛ ka jija cogo bɛɛ la Ayise ɲɛ ka se ka dayɛlɛ n kɔni bɛ min kɔni dɔn Ayise ka ɲɛko in kɔni na ne bɛ don da bɛɛ fɛ a mana kɛ cogo cogo ne bɛ don da fɛ walasa ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ cogoya min na an b'a ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni a dɔw fana bɛ ni maa min y'a baara jugu kɛ a dɔw bɛ taa dɛ n'a tigi kɛnɛya la a dɔw bɛ taa dɛ ka taa cogo di ka sa kɛ maa bɛ ala de ka maa jugu mara Sufi ni n'a sɔrɔ kankun de don kankun y'a ye Sufi a kana taa dɛ an k'o kɔni bɔ a la ni saya ko b'a la dɔrɔn an k'a to an bɛ solution wɛrɛ ɲini a la tiɲɛna kankun ye fɛn min ye a fanga ka bon Sufi ne bɛ taa so fɔlɔ n mɛnna yan nɔ n bɛ taa so fɔlɔ yɔrɔ kankun ka ɲi i fana dɛ ne pere na Katami sumungaro la ke e bɛ taa mun na sumukɛyɔrɔ e y'a mɛn ko muso bɛ taa sumukɛyɔrɔ la wa ne tɛ taa an ka laminɛli kɛ mun na laminali awɔ muso sen tɛ laminali la an ka sumukɛyɔrɔ la a bɛɛ o tɛ se ka kɛ ne b'a dɔn e bɛ taa mun na mun na muso tɛ taa hali o don ne bɔtɔ worotilayɔrɔ la ne y'i ni npogotiginin dɔ jɔlen nin tɛ jeli ni jatigiya ye dɛ aw kun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ diɲɛ ma don o don e ni kuma kura de bɛ du kɔnɔ n bɔtɔ mun bɛ taa an ka sumukɛyɔrɔ fana na o n'a kuma kura don Kuyate ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i ko ne tɛ taa problème t'a la n'i nana i bɛ wari compter k'a da ne tɛgɛ i ye wari fɛn fɛn sɔrɔ sumukɛyɔrɔ la ne ka wari k'o compter k'o da e tigɛ e ta de don wa i ta de don mais i b'a da ne tɛgɛ sisan basi ye bara fara pewu pewu ne ka taa an ka sumu kɛ ka n'o wari ta k'o di e nana a ma suma ne ma yan kosɛbɛ e ka ne kɔnɔ fara ko bɛ ne taa n bɛna sisan i bɛ na n sɔrɔ yan nɔ i bɛ taa i bɛ na n sɔrɔ Jeliba n jatigi dun kara i ka kalan i bɛna an ka da kan e mago bɛ n jatigi dun kara bi ta in ka teli kojugu mako de b'ale la a wele ka di yan n'a ka ɲɔgɔn ye ta mɔgɔ bari o ka di kɔni Jeliba o ka di kojugu e k'a wele ka di yan o cɛ ko o tɛ muso ko ye a wele ka di yan karamɔgɔ bɔra a taara min n'i fɔra cɛ kɔ kɛ ni ko mun bɛ i b'a fɔ a muso ɲɛna o ko dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ muso ɲɛna a b'i tɔ kunkolo sufɛ parce que muso ko de ye ne se ne se k'a fɔ muso ye mako b'i cɛ de la an tɛ yen dɔrɔn ne taara Jeliba mɔgɔ n'i jatigi ni ɲɔgɔn cɛ ni jeli filila jatigi bɛ se k'a bilasira i n'a fɔ ni jatigi filila cogo bɛ jeli bɛ se k'a bilasira o ye tiɲɛ nka ni fili ɲɛ min bɛ kun ni ne y'a fɛ yen a bɛ juguya de ne mako b'i cɛ la wallahi Jeliba a tɛ juguya a fɔ ɲɛna n b'i jigi tugu a to ta a fɔ k'i cɛ n mako b'i cɛ la n'a b'i bolo so kɔnɔ a labɔ ka di yan n'a yɛrɛ tɛ yen sira di yan ka taa a tɛ yen nɔ ne Jeliba sɔn jalen don bi n t'a fɛ foyi ka fara n ka sɔn ja e kɔni ye anw ka jeli ye sigi Jeliba ni mun bɛ a fɔ ɲɛna n jatigi Jeliba mun de kɛr'i la a fɔ ɲɛna ka n'i dogo ne na ni su y'i dogo a kobaga la dɔrɔn a nɔgɔlen bɛ taa lahara jatigi bɛ kulu dɔ diɲɛ kɔnɔ wa awɔ kulu ye muso jugu de ye o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ muso jugu ye kulu de ye n nana i cɛ nɔfɛ a ka taa kuma muso fɛ Ami a ye n tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ e ni Ami n'a fɔra ko bɔlɔnkɔnɔna bɛ ja ka tɛmɛ i ka so kan a man di tiɲɛ yɛrɛ la o man di ne ka so kɛlen ko tasuma ni n bɔra kɛnɛ ma i b'a fɔ n bɛ alijinɛ kɔnɔ i cɛ wele ka di yan a ka taa kuma min fɛ i to sa Jeliba i b'a dɔn mun don wa e ni furumuso in ta nafigi kuma de b'a la sabula hali o don na ne Ami ye sugu taga sira la han Ami bɛ k'a ka kuma fɔ a terimusow ɲɛna nasa ɲɔgɔn ɲɛna dɛ a bɛ k'a ka kuma f'olu ɲɛna donc bɛɛ bɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ k'i ta fɔ dɔw yɛrɛ ko nasɔngɔ bɛrɛ tɛ di Ami ma ko Ami k'i furu sa ko Ami k'a bilen ka da e tɛgɛ o de kama ne ko k'i k'a fɔ ɲɛna a bɛ ɲɛ cogoya min na kɛ ne b'a kɛ ten mais e fana bɛ ka taa nin d'a ma n'a ko kelen e k'a fɔ ko 100 bɛ yen i ka to k'a minɛ k'a bugɔ wallahi n'i b'a bugɔ n se karamɔgɔ wa n jatigi ko baasi t'i la i nali diyara n ye kojugu ne makoba de b'e la bi taa lajɛ i ka taa kuma ne ka so n ka so Ami a ye n tɔɔrɔ a ye diɲɛ n'a fɔra ko kulu de bɛ ne kun ka taama muso jugu de ye kulu ye walahi a ye n tɔɔrɔ ni ne bɔra kɛnɛ ma a bɛ kɛ i n'a fɔ n bɛ alijinɛ kɔnɔ nka ni n ɲɛ dala n ka so ko kan fo n ja bɛ tigɛ n kɔnɔ so man di a ye n tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ Jeliba nin t'o fɔ cogo ye sa n'a fɔra k'an ka ko ɲɛnabɔra Jeliba e b'an ka ko ɲɛnabɔ gundo la e dɛsɛlen don k'i yɛrɛ ta bila gundo la i mana mɛn ɲamakala bɛ ko bila gindo la o y'a sɔrɔ muso y'a to gindo de la n ko anw fana anw bɛ se jatigiw la nka an musow bɛ se karamɔgɔ a filɛ nin ye k'a fɔ cogo min i da bɔ taa kuma fɛ ok an ka taa Jeliba an bɛ na sisan nin ye cɛ kuma de taa kuma fɛ n'i ma taa kuma fɛ bi dɔrɔn bi man ɲi ayi n bɛ na parce que ni n bɔra nin kɔni tɛ don so tuguni awɔ n bɛ na ok Jeliba n y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten ya mɛn
Karamogo o kuma na ne wulu de ebe do so kono ete kuma ne fe Karamogo sabali sala je ka jism Karamogo Karamogo nyani famia Karamogo eta kenya bene kono ne ko kebe ne teme ne danga ni mi faga ni ma posani ngi kona ki faga ka fa matu Karamogo be ka futesi mun kenena aw nyetala Karamogo be ka ne kuma suli duin wona koy na fora ek me ne fe ek me kuma kan dumon be foni yana sisa al ne tise ka kuma efe nte Aisha janyo koy ngante foi foni ala sona ma ne fene ka nga mun kene bado ne kuma sulla ne malula koy Allah akbar pau Karamogo ne mun kulo mangala sone balaga ya kunna Bramso jeliba de nana Karamogo no fe sisa aw anga jeliba ke jeliba fene na fiki isigi Bramso isigi ibado jeliba kan na fiki ya fanga buyana ko jugo jeliba ti se ka ala sokono ko ka dogo tuguni andana kan ipere kali na musobe tanto ana musobe tanere furu ye sutura de ali ni bo kuma fosa foni akli sige kare ko na mko be jeliba ka kuma me ha Bramso idoko ke be ka changer sisa ne kodi neni Karamogo ka kuma abe na fata tasma funten ni wuli nunu ani yokon chelala ne mana kuma doro futine dando ate duma yere foni na Karamogo nana sisa no kana do ina fa do na wulu de kala ma folike o kan ale ne nyokon cha na ya nyokon re kenna mba haramu ya astaghfirullah wallahi ma haramu ya furu nyokon yala ali mugom ti furu nyokon mai ali jege nyokon ta fokiyo ha surtout furu bi ni mugom chekia ha eta do ha foku daire la ni ya fokiye mugo haram ya furu nyokon yala fa se nga furu sin ko haram ya lo bwala de ne wonu kuma Karamogo fo me ga haram ya limu fo o bwala abugo mi yo chemai Bramso furu ye sutura njigiya de ku ni bi chefe ate ka kuma kan nyuma finyana ne rebe en poro Karamogo ka sokono kuma be ngabe mun ke Aisha la ko ketate furu nyokon yala amanga te ka ke ere nyebe na ne te ndabaradi suno wallahi nete mugo ngani ajugue nete mugo konna jugue ere musure kan adon on bebe furu kono kuma do la bisuma ton be kuma do abi kala na smara o kadi mena kala re ba pu ngolo de la wakati ndorone nya famia nere ko re famia furu kono na bete se ga kuma be jai ali ire ni ire in mugo mi nyonga abe kele ka so furu ta che surtout in furu nyonga mama kele kon be ni ko mugo mandoro ay na ngasi kele de iba ku iba mu ire la wakati ndorone de che no shi abe yele ma wichi la ni o famia ga bandoro ablay kuma wakati ndorone nya fam nere hakilna dok menena ka finyana aw bashita Aisha ka bana ko ke aw ne ka patron nya nyefo nga patron yana mu ndokam so nyemne ni wala ale ko ale ka docteur dobe kana ko ka boshini ko ni onana ko na ubiseka na laje sokono ko ni o ko ni afura kala kaka chala fe ko abe nyebe yele ngani ni Karamogo maseka kuma ke parce que me ka sira sisa na manyi tiara atete mo ala ki dineni nganya jo amina ya ala ki sa amina na bashite anni ma fo Karamogo deja ya fo ne gaba o baraba nya fam ala ka sa abe na ka fura kali ke fo sokono ne rebe njona wari bashitala atete mo ala ki sa ala ka ni sara amina alhamdulillah yana ala ko do mi na awo obe jen ko so ore kunu Bramso ajaran ikan demede suna maine wallahi na la sona ma bebe no anga jiki gala yawo wala ali bisana bede me sina le fen fo be yawo enti te daga sigidu ay wala ka isno gore be na isi metem ne kana sa anga boruge an fama la boru masa e de la sa e cho ne willa wala mi wala mti daga problem tala nyame am klara kuma awo ne la so kambe ola don si ne baro ki kuma ne ke ita fa ku Bramso wala ala de be ka Aisha ka kojugu kele nunu bela kolokolo anni ma kuma Karamogo fe mo on finga ni be mo ko kele ke ni ibe fenga fere mo ma ita tikla mo kelo ne be na mun ke awla ke e be kla ka bo Aisha ko klega dele ne fe ka tugune ko ya na ma ke ka fu matu Jilba njatigi me mi fina nan donna
kana ɲini k'i bɛ ko in ɲa tuguni dɛ an ka ko in bɛɛ lajɛlen dabila ni Ami taara ne bɛ lafiya nka ni Ami bɛ ne ka so wallahi n bɛ tɔɔrɔ tɔ tɛ n na tuguni n tɛ furu ko yɛrɛ de la tuguni n tɛ furu yɛrɛ de fɛ n'an donna dɔrɔn jatigi n b'i deli kana na ko in yɛrɛ ɲa n t'a ɲa ne fɛ a ka ɲa bi a tɛ ne arranger bi Ami ko yɛrɛ de kɛra ne bolo degun ye diɲɛ Jeliba lamɛn sa ne b'a dɔn an de nana ni Ami ye tiɲɛ don an de Ami d'i ma tiɲɛ don mais sisan n b'i deli an ka nin ko ɲɛnabɔ ne tɛ nin ɲalen fɛ ni nin ɲana a bɛ kɛ n ka degun o jɔn ka don n bɛ se ka taa lamɛnli kɔni awɔ an ka taa lamɛnni kɛ a tɛ ɲa dɛ a tɛ ɲɛ a tɛ ɲa an ka taa an tile a bɛ cogo di Ami I ka cɛ bɔ min a tɛ togo la n ka cɛ a tun bɛ n fɛ yen ne kun jɔrɔlen don koyi ne kuma n'ale fɛ dɔrɔn ale ni dimi bɔra ne yɛrɛ kun siranna ne kulonkɛ kuma min k'a fɛ dɔrɔn a dimi na sigiyɔrɔ bɛ Gifle. Ami, comment tu t'es moi? Merci. Gifle. Ayo Ami, k'a ko kɛra cogo di? Ne kulonkɛ kuma ni dege ka cɛ fɛ dɔrɔn a dimina ka bɔ ne yɛrɛ siranna ne kulonkɛ tɛ nin tɛ kulonkɛ don sa yɔrɔ i bɛ tantɔ de ni mɔgɔ mana fɔ i bɛ dimi n b'a dɔn kulonkɛ tɛ Ami ye kulonkɛ la sa n ko don kulonkɛ tɛ n bɛ kulonkɛ la Tarawele i ka cɛ deli ko n bɛ kulonkɛ la ko n tɛ sɛbɛ la a faamuyara Ami ne y'a faamuya ne ka cɛ kuma na n'a dusu de i y'a faamuya t'i ka jifilen bila yan nɔ i ka t'i ka baara la Jeliba njati wallahi kulonkɛ tɛ n lamɛn sa e yɛrɛ kɔni ma dɔn furu la dimi bɛ yen nɔ ja bɛ yen nɔ Ami b'a la k'ale bɛ ka kulonkɛ de k'e fɛ tuma dɔw la i b'a dɔn kulonkɛ dɔw bɛ yen nɔ olu fanga de ka bon sa f'i k'o faamuya de e cɛ filɛ nin ye dusu ka bon dɛ fana b'i dɔn dɛ e dusu ka bon dɛ a bɛ kulonkɛ nin fɛ Ami tɛ kulonkɛ kɛla san kalo 12 ni Ami de bɛ taa n'a kɛra ko sokɔnɔ kɛlɛ bolo ko ta Ami wallahi o de la n ko n tɛ furu fɛ a ye n don a la a filɛ nin ye n filɛ kɔlɔlɔ ok mais a ye mun de kɛ e la ni bɛ bɔ ka taa sumukɛyɔrɔ la kara n'a m'a fɔ ko n bɛ ka taa sunkurutigɛ la a b'a fɔ ko n bɛ ka taa manamana la e yɛrɛ k'o lajɛ kuma min fɔ ni muso ma kɛlɛ a cɛ la a bɛ kɛlɛ a jɔn na o si tɛ baasi ko ni n bɔra sumukɛyɔrɔ ko n ka wari bɛɛ da ale tigɛ ko a bɛɛ de bɛ da ale tigɛ ale de t'a bɛɛ ne de y'ale furu wa ale de ye jeliba o kulonkɛ ye sa n jatigi nin tɛ kulonkɛ ye koyi bon i b'a dɔn a ma kɛ cogoya i b'a dɔn muso fana filɛ n'a nana k'an bɛna Ami labila tantɔ i yɛrɛ b'a dɔn a tɛna faamuya bon an b'a ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na e kana ne dusu ta i y'a faamuya dusu bila ne y'i faamuya ka ban n dalen don i fana la o i y'a faamuya n jatigi n'a ma ko ɲɛɲini wallahi n bɛ bɔ voyage n bɛ taa voyage la n bɛ taa san i fana ne taara e jɔn man ka jeliya kɛ jɔn man ka jeliya ciw ɲɛnabɔ yan nɔ kana sɔn o ma dɛ nin ti problème ba ye an bɛ nin ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna a ma i y'a faamuya ne yɛrɛ kun dɔtɔ de kun ka denbaya hali ma sigi komi n'a ɲɛnabɔra an bɛ jateminɛ kɛ y'a ma n jatigi e kama n ye bita in bila tan mais kangari sɛbɛkɔrɔ da ye kangari sɛbɛkɔrɔ da ye n b'a da ye n t'a fɛ a ka nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni n b'a da ye n b'a da ye n b'a da ye nin diyara n ye n bɛ taa kɔfɛ n yɛrɛ bɛ tila ka na ni n lafiyara n bɛ na ni Ami bɛ kuma n b'a lasigi min bɛ n fɛ n b'o fɔ a ɲɛna y'a mɛn n ala sɔnna n bɛ taa n lafiya jeliba a ka ɲi i ka minɛ i delila a ka ɲi n bɛ taa merci k'a mɛn awɔ i taa to Ami amina arabi amina arabi n bɛ tila ka na n mago b'i la y'a mɛn n bɛ tila ka na mais komi nin bɔtɔ ye baarayɔrɔ la a bɛ se ka kɛ n bɛ changer n bɛ na ok aw k'a mɛn a b'a mɛn inshallah merci awɔ amina arabi Kuyate n fanga kurutiba in bɛ kɛ sisan a ye mun nafa ɲɛ i taara Tarawele wele ko n'o da don kuma la ne b'i ka so yan de fɔ wagati min ka di Ala ye ne tɛ taa o i bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la ka ne sɔrɔ yan nɔ bougez pas e t'a fɛ ka ne faga k'i yɛrɛ sɔrɔ i tɛ faga e t'a fɛ ka ne faga Ala ne bɛ yan nɔ ni ne ma bɔ e kɛrɛfɛ sɔn n'a bɛ fa denmisɛnninya la ne kɔni bɛ yan nɔ a bɛ Kuyate ɲɛna ko furu ye dulokiba de n'i sɛgɛnna i b'a bɔ ne tɛ taa yɔrɔ si ne bɛ yan nɔ bougez pas ne bɛ yan fɔ Ala ta don fo fini bɔ ni nɛrɛ bɔ n tɛ taa i bɛ taa i bɛ na n sɔrɔ yan voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dan tɛ foli mun na nin y'an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni y'an ka nin koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan ka fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn e kamana gannen don n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca Ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen don a la
ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban ayi i ka laɲini sabatira. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.